La anga mission min nana gawo gouvernement ni sente ka mission bado nana gawo kabo février kalo tani wolonwula o mugala anana gouvernement ni sente anana gawo ka ira gawo kaula ko gouvernement manyina uko premier ministre bora aka repos forcé la aye ya maria nyini président fe yali abese kana gawo président ya foko wati min kada abese kata ministre de la défense fana ye moyen be blanga disposition la pour que nga ira malien bela kambe bo bamako mali premier ministre bena gawo abena mali moyen de communication la moyen de transport la donc à l'armée avion militaire de Antakana 70 personnes bon bi olon la o de bora Bamako kana gawo kufo ka befo ka président fo ka ministre de la défense walimando kufo ka gouvernement membre be yu ka barabla ka do mission ina parce que kumba fe feti ak gawo kawi feti bay sente nyemo fana ya ka délégation bado désigné ka franka minum bora gawo région la en songo gawo burem almutrat do bora fo menaka kana franka ka feti jamu woye mbufo folo aflana ka gawo kawfo gawo almamiu dugutigu conseil jeune femme bayi sego ke pour que aka ke feti bay gouvernement bolo akirafat bay la barkala ayaye folo fana ko gouvernement be minini o gawo kawka espérer ka donc ko ka soutien mimbe kanga gouverner o tike soutien foué ka donc gouvernement hakli bala ko mali tlale domina 2012 2013 kawo de ijo ko te somali katla anana yirula ko hami mumbula o ye gouvernement ka hami mais hami folo mimbe malien bela bi o la kanade anga soldat su be ka la kana o de kana na ufo anana ka dominique nuye ka yirula ko bi ambe yanga nga soldat su finitigu be na wiya ye horoya ni fierté segna malioma c'est que dobe ka ni di pour que malien ka se ka sabati na ufo la ka fo ko bi ikera homme politique ikera journaliste ikera savant ni tara kenema i fier lendo que tu es malien mundi oke anga sodasu anga finiti gude oke nena ufola ka fo gaw kawye ko lakana ko fe ou bien en même temps kambe jamana lakana comme Mali bela région hami mumbula o ye président ka hamiye donc nato gawo président ye kado chama di ama ngatana ikadiga okauma aya yirula aya fuyo funa perimetri rugo bula université de gawo bula urutu siraw minun kanga dila Bamako sevare sirai o gam gawo ka hamibaye ministre des transports farana e moko min jogina sisa ube moko min ngue kado ka village la kanado en songo a gawo ka ville femme gola pour que mogo ka hakili ka tiɲɛ udusu ka tiɲɛ président ko de bula anga ko be kɛ ka se ka dumuni duma ka jidi jite minum fɛ ka jidi ulu fana ma ka kɛ pour que gawo kaw ka dɔn ko min be kɛ Mali la ala barka la autorité de la transition bɛɛ y'a ɲini ala fɛ président de la transition ministre de la défense président du conseil national de la transition ani gouvernement be mbafo ko autorité de la transition ambe minni ala fe yani transition in kasi adana malion be kasi kasi ka fo ko tiere la ko gominu be fangala yuse ko ke mali no kera be se ka wasonaye minum be na kofe be se ka barake katani mais o wati kono ko wo ko nambe se ka ke gawo kawi sikaso kawi moti kay région te bo région la nambe se ka kuye état moyen bébé disperser ka barake
pour que nga se ka taa ɲɛ fɛn kelen bɛ min tɛ se ka négocier yɔrɔ si la ni y'o fɔ ka ban o y'an ka souveraineté président yɛrɛ ko a ma ko sisan ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ baara kɛ jamanadenw ye i kan ka laɲini 3 de kɛ e ye i ka baara bɛɛ la est ce que ne bɛ baara min na ou bien dunan min bɛna n ka baara kɛ est ce que Mali souveraineté Mali hɔrɔnya est ce que a batulen don a filanan est ce que Mali ko k'a bɛ taa sira min fɛ k'a bɛ partenaire min ta ka baara kɛ n'a ye est ce que mɔgɔ bɛ yen min b'a fɔ k'a t'a kɛ ni jamana min ko k'a tɛ kɛ o tɛ se ka kɛ Mali ye teri ye ni jamana ko Mali ka min ka d'a ye a k'o kɛ o y'an ka teri ye a sabanan ni o fɛn o fɛn k'i k'a ɲini dɔngolo Mali nafa bɛ mun na o principe saba kɔni président y'u édicté n'an tora k'u bonya ni maliyɛn tora k'u bonya n'an ka sɔrɔdasiw bɛ baara kɛ foyi tɛ yen maliyɛn tɛ se ka se min na donc an b'o baara de la bi donc sisan an ka baara fɔlɔ ye min ka Mali segin maliyɛnw ma réforme wo minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ sisan mɔgɔw b'a fɔ ko u ma sɔn nin ma u sɔnna nin ma o bɛɛ bɛ kɛ kɔfɛ an ka jamana sɔrɔ fɔlɔ parce que jamana kun t'an bolo a ye duwawu kɛ ala ka si di président ma ala ka si di ni kɛnɛya di président ma k'a di gouvernement n'a ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma k'a di transition conseil national de transition a ɲɛmɔgɔw na a membre bɛɛ pour que an ka se ka jamana diriger ka taa ɲɛ pour que Gao région bɛɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ ka se k'a fɔ transition bɛ ban don min na ko ja ninnu y'an ka jamana diriger a man tromper minnu kan ka na jamana diriger fana transition kɔfɛ u kɛ min kɛ min ka ɲi ka tɛmɛ nin kan mais maa si kana nimisa ko o mɔgɔw sɔrɔla ka jamana diriger waati dɔ la Mali histoire kɔnɔ n nana o kumabaw de fɔ n ye yamaruya ɲini an sɔngokaw ni Burɛn ni administrarkaw ye parce que ne kun f'u ma ko an bɛ taa olu fɛ président ye yamaruya di ministre de la défense ye moyen d'an ma mais n y'a fɔ bɛɛ ye ko région de Gao kɔnɔ faama bɛ yen a tɔgɔ ye gouverneur n'an bɔra Bamako n'an ka sɛmaw bɛ yen n'a nana gouvernement de bɛ dan sigi fɛn bɛɛ la gouvernement ko ne ma ko ne bɛ n ka administrateur wele ka bɔ Burɛn ni an sɔngo ni administrateur u kana aw kunbɛn yan aw tɛ taa an ma taa minnu na o fɔra bɛɛ ɲɛna bi sɔgɔma n tɛ segin o kan mais an ye gouverneur ka instruction suivi ala barika la an sɔngokaw bɛɛ nana ale ko ko mugan de kana mais aw ye salle falen don hali sisan ne bɛ ka bɔ ka na ka réunion dafa an sɔngokaw bɛɛ kana donc o b'a jira ko mɔgɔw dimina c'est vrai parce que u y'u misi faga u ye so jɔ u tun b'a fɛ ka tulonkɛba de kɛ ka tɛmɛ Gao kan mais u y'a faamu n tun b'a fɛ k'u fo o la ka yafa ɲini u fɛ délégation tɔgɔ la k'a fɔ ye aw ni ce k'a fɔ Gawokaw bɛɛ Gao région bɛɛ aw ni ce ni baraji minnu bɔra Mɛnɛka kana fana k'u fo k'u fara tɔw kan o de ye kuma barikama ye min fɔra tubabukan na